Ayiwa an bɛ segin ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn dante foli min na k'a yira aw la ka fɔ émission ta ko fɔlɔ aw ye o filɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ni ala sɔnna ma bi ye tako filanan ye i komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na hali bi ani an balimamuso de bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye madame Jakite Jɛnɛba Si n'ale ye présidente de l'association Yɛrɛkanu pour le développement de Bakojikɔrɔni ACI association min n'o sigilen don Bakojikɔrɔni n'o bɛ wele ko Yɛrɛkanu o association o min sigilen don ka ɲɛsin Bakojikɔrɔni ACI lataaɲɛli ma o présidente o de b'an bolo kɔrɔ n'o ye madame Jakite Jɛnɛba Si ye. Ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an n'a bɛna jɛ ka masala fɛn min kan bi n'o ye an ka thème ye o de ye Yɛrɛkanu une dynamique associative au service du développement et du bien-être communautaire. Yɛrɛkanu ale ye jɛrɛjɛkulu ye min sɔnnen don a yɛrɛ ye n'a tilalen bɛ fana ka se ka mɔgɔ wɛrɛw la sɔn a yɛrɛ ye a ka baara kɛcogo ɲuman na walasa ka se k'a ka sigida ko o la taaɲɛ ni o ye Bakojikɔrɔni ACI sigida ye o ka se ka lataaɲɛ sɔrɔ cogo min na ni baara kɛko ɲuman ye o tuma na an ni ale présidente o de bɛna jɛ bi ka masala nka sani an ka don kuma kɔnɔ an ti don kuma kɔnɔ abada ni an m'an fa fo n'o ye Aseyid Usumani Sherifu Madani Hayidara ye ani an ɲa jɔyɔrɔ ani an ka karamɔgɔ ni ala sɔnna le 12 mai o y'ale ka anniversaire ye an bɛ le 8 mai la ni ala sɔnna an bɛ an ka sanbɛ foli kɛ ni k'a ɲɛsin a n'a ka denbaya a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma le 12 mai don belebele don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan le 12 mai a bɛ ɲɛnamaya Mali sigida bɛɛ la le 12 mai a bɛ ɲɛnamaya Ansar bɛɛ bolo se bɛ min ye se tɛ min ye hali ni se tɛ min ye dusukun bɛ waleyaliw kɛ hali ni se tɛ min ye duwawudon bɛ waleyaliw kɛ wa se bɛ minnu ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko don belebeleba don ni a don sera hinɛ bɛ kɛ fantanw na n'a don sera hinɛ bɛ kɛ dɛsɛbagatɔw la n'a don sera fɛrɛtɔw bɛ fɛrɛya bɔ banabagatɔw bɛ furakɛ n'a don sera dɔgɔtɔrɔsow bɛ sanuya n'a don sera ɲɔgɔn dɛmɛ don ɲɔgɔn bonya don ɲɔgɔn kanu don ka sababuya kɛ Aseyid Usumani Sherifu Madani Hayidara ale yɛrɛ fana ka baara ɲɛsin na o n'a ɲɔgɔnnaw de ma faso kanu yɛrɛ kanu jamana kanu ka k'a yɛrɛ fɛ ka tila ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o shirifukɛ don o tuma na Aseyid Usumani Sherifu Madani Hayidara an b'a fɔ a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka san caman yira an na san bayirika bɛ ala bolo ala k'a fara an n'a si kan ya rabi ala ka kisi ni tanga ala k'o k'an n'a ye hali bi kɛnɛya ala k'a di an n'a ma ya rabi ala k'a ɲaamɛ a la an bɛ duwawu ɲini a fɛ sanga ani waati ka tila ka duwawu kɛ a yɛrɛ ye o tuma ko anniversaire cɛ a n'a muso ko bɛɛ lajɛlen ko nin ye bɛɛ lajɛlen ka sanbɛ foli ye le 12 mai ale hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin an karamɔgɔ ale bangeni ma Aseyid Usumani Sherifu Madani Hayidara Bastanga Banamini kɔnɔ an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn k'a Hayidara o kɔfɛ madame Si madame Jakite Jɛnɛba i perese kun ɲɛrɛ Jakiteya de ka di ni fiyɛ fila an bolo fila bɛ sanfɛ Jakiteya de ka di awɔ folikan b'i yɛrɛ bolo yani an ka don émission kɔnɔ Mariétou Diallo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn den bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔfɛla ni Mali la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala ka tunkarankew sɔn ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma an minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana basigi ala k'a kolo sumaya ala k'an ka jamana k'an sago ye Sherifu Madani Hayidara an ka shirifukɛ k'a ka anniversaire ye le 12 mai an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kɛnɛ ɲuman sigi ka ɲumanw ye yarabi ala kana foyi kɛ mɔgɔ si la ayiwa o diyara n ye an b'i fo dante foli min na an ye émission bila yɔrɔ min na an bɛna a ta yen ni ala sɔnna a ma an tun y'a bila ko Yɛrɛkanu association Yɛrɛkanu ka baara ɲɛsinnen don sigida latali ma ɲɛ n'o ye Bakojikɔrɔni ACI sigida ye ayiwa ni a ka baara ɲɛsinnen don o taaɲɛ ma sigida tɛ taaɲɛ n'a y'a sɔrɔ maracogo ɲuman tɛ sigida tɛ taa ɲɛ n'a y'a sɔrɔ kɛnɛya t'a la sigida tɛ taa ɲɛ fana f'a ka sɔrɔ
sigida lakandalen de don ayiwa u n'a ɲɔgɔnnaw o de bɛ se ka sigida yiriwa association yɛrɛ kanu ale ka baara ye jumɛn de ye u n'a ɲɔgɔnnaw la. Bon Mariétou association yɛrɛ kanu tiɲɛ na ne ka musow bɛ baara kɛ parce que wagati bɛɛ n'an y'an sigilen n'an tɛ baara la u yɛrɛ bɛ ne wele k'an ka baara kɛ sigida lakanani ye premier mun ye vraiment n'an bɛnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ye kandali dɔ ye parce que foyi tɛ bɛn bɔ bon kɛnɛya fɛnɛ kɛnɛya c'est très important parce que i ka ɲaman ta ka taa bila i sigiɲɔgɔn ka da la ou bien i ka yɔrɔ fila ka taa bila i sigiɲɔgɔn ka da la olu ye fɛnw ye fɛn minnu ye haramu ye parce que fɛn min tɛ bɛn ma i kana taa k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn na donc vraiment cɛsiri min bɛ an bolo yen nɔ vraiment fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'o ye ala ka sira o ye bɛn ye bɛn b'an bolo an bɛnnen don an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni hɛrɛ tana ni ko ye mɔgɔ min sɔrɔ ni min se b'an ye an b'a ta ka taa u ka hɛrɛ kɛnɛ kan o ni hɛrɛ tana kɛnɛ kan. Ayiwa an b'i fo walawalali cogo cɛ ɲuman in na o diyara an ye kosɛbɛ ayiwa ani fana association yɛrɛ kanu aw bi baara minnu na ka kɛ nin ye aw bi aw ka sigida musow sen don aw ka baara ninnu kɔnɔ cogo di parce que n'a ma ɲɛ kaba ko association sigilen don ka sigida de lataa ɲɛ sigida musow ni aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di ou bien e yɛrɛ ka membre u sen bɛ don i ka baara in na cogo di. Bon association mana na i ni yɛrɛ kanu bɛ baara kɛ diɲɛ la porte est ouverte pour tout le monde o ye kelen ye filanan fɛnɛ ne ka membre ninnu n'u bɛ adhérer i bɛ carte ta i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ hali ni association tigi wɛrɛ n'i bɛ fɛ ka don ne ka jɛkulu la i bɛ carte ta ne ka carte de membre o bɛ yen nɔ yɛrɛ kanu ta. Ayiwa o kɔfɛ muso minnu bɛ association kɔnɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ association kɔnɔ olu bɛ place jumɛn de occuper association kɔnɔ olu jɔyɔrɔ o ye fɛn jumɛn de ye. Bon denmisɛnninw jɔyɔrɔba dilen b'u ma fɛn min n'a sɔrɔla o ni denmisɛnninw ka baara ka kan o bɛ di denmisɛnninw ma fɛn min fɛnɛ n'u ni mɔgɔkɔrɔbaw ka baara ka kan o bɛ di mɔgɔkɔrɔbaw ma vraiment denmisɛnninw n'u yɛrɛ cɛsirilen don parce que wagati dɔw la baara mana gan mɔgɔkɔrɔba se ka kɛ komi denmisɛnnin fɛnɛ se ka kɛ komi mɔgɔkɔrɔba an bɛ denmisɛnnin ninnu bila ɲɛfɛ denmisɛnnin ninnu jijalen don kosɛbɛ. Denmisɛnninw ka baara b'a dama mɔgɔkɔrɔbaw ka baara b'a dama i bɛ se k'o walawala an ye wa an ka faamuyali sɔrɔ. N bɛ se k'a walawala fɛn min bɛ komi safinɛ dilan ni bayɛlɛmani o ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ i ka teli k'o fɛn fila mɛn olu da bon mɔgɔkɔrɔbaw ta ye min ye olu b'a fɔ k'olu b'a bɛɛ kɛ k'olu bɛ bayɛlɛmali kɛ k'u bɛ safinɛ dilan kɛ u bɛ galadon kɛ donc ni min diyara i ye i bɛ to taabolo de kan quoi o ye mɔgɔkɔrɔbaw ta ye. Ayiwa denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ o denmisɛnninw si bɛ se k'a daminɛ si sanga jumɛn de la. Denmisɛnnin ninnu si bɛ se ka ta san 19 ka yɛlɛ awɔ ka ta san 19 ka yɛlɛ. Ayiwa a san 19 in na cɛw de ka ca la wa tari musow de ka ca. Bon cɛw b'a la musow b'a la parce que tuma dɔw la cɛw dɔw yɛrɛ b'a tɔgɔ mɛn ka na k'olu nana carte ta bon wagati caman ni ne yɛrɛ fɛnɛ ye dɛmɛ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ u wele ka d'u ma minnu ye fantanw ye minnu ye femme vive ye minnu ye yatimɛdenw ye orphelin n b'u wele ka d'u ma parce que ni fitinin minɛ o man dɔgɔ don dɔ la n'i ye fitinin minɛ don dɔ la caman bɛ na kana banna bi k'a ka dɔgɔ vraiment n fana ye kɛwale min k'u ye sigida la n'i y'u wele siɲɛ 100 u bɛ n jaabi wagati o wagati ne y'u wele tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ n jaabi u tɛ se ka sɔrɔ ten abada ni hadamaden ka kɛwale tɛ i ye karisa wele fɔlɔ ɲɛna filanan na n'i y'a wele a bɛ na n'i y'a ye n'i ye karisa wele n'a ma na dɔrɔn fɔlɔ de ma ɲɛ awɔ. Ayiwa o dɛmɛ ninnu na dɛmɛ sugu jumɛn de bɛ se ka kɛ olu ye. Bon ne dala ka fɛn ONG dɔw dala ka balo di n y'a d'u ma ni hali ni ne ma fɛn sɔrɔ ne b'a préféré k'a bɛɛ d'u ma bon balo bɛ d'u ma fini fɛnɛ ONG dɔ fɛnɛ dala ka finiw d'u ma presque balo ani fini o b'o de di n k'o d'u ma quoi. Ayiwa an bɛ i fo k'an ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na o kɔfɛ baara n'i b'a la i b'a sɔrɔ don dɔ la i tɛmɛna gɛlɛya dɔ sira fɛ
san 6 kɔnɔna la yɛrɛ ko yɛrɛ kanu sigi ni san cɛ k'a bɛ san 6 bɔ san 6 in kɔnɔna la e bɛ se ka mun de fɔ an ye gɛlɛya kumaba sɔrɔlenw kan association yɛrɛ kanu kɔnɔna la. Bon Mariétou diɲɛnatigɛ la baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la foyi tɛ se ka kɛ bi ni nafolo tɛ. Bon an kɔni kɛra mɔgɔw ye fitinin min b'an bolo an ma jɔ la fitinin min b'i bolo n'i y'i bolo courageux k'i sigi o la e ma foyi kɔ fitinin min b'i bolo e ka baara kɛ n'o ye don n'a nalaw la jama ɲɛ b'i la mɔgɔw ɲɛ b'i la olu bɛ se k'o ye a bɛ diya u ye u bɛ se ka dɛmɛ min k'i ye o b'o k'i ye adamaden man k'i sigi k'i bolo courageux an ma na o kama an ka fɛn dɔ ɲini k'o kɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ mɔgɔw ɲɛ b'i la sigida la a bɛ mɔgɔw ɲɛ b'i la i ka du kɔnɔ donc an b'o fitinin minnu kɛ n'an yɛrɛ ka wari ye bon vraiment o y'an avancé dɔɔni mais an fana bɛ fɛn min ɲini Alahu subahanahu wa taala bolo ni Ala ye partenaire ɲuman d'an ma minnu bɛ se k'an dɛmɛ u yɛrɛ ka n'an ka kɛnɛ ka dɛmɛ in di tɔw k'a ye o fana bɛ diya an ye a mana kɛ fɛn fɛn a ye n dɛmɛ n ka wara la o ka sɔrɔ a kun b'i yɛrɛ bolo dɛ donc tuma dɔw la fɛnɛ dɔw bɛ na k'u bɛ via association dɛmɛ o b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ tɛ kɛsu kɔnɔ kɛwale foyi t'a o la o fɛnɛ ma nɔgɔn bon ne y'a yira n ka association mɔgɔw la n ko n bɛna tɔn fitinin dɔ k'a kɔrɔ donc k'a yira k'a fɔ an bɛna tulu ni safinɛw san ka to k'o di mɔgɔ 3 ma chaque le 15 ani chaque le 30 ni wari express dir'u ma a tɛ n'u nafa foyi la donc u bɛ to stocké so ka du dɛmɛ dɔɔni n'o ye tulu ye ani safinɛ awɔ. Ayiwa fana e faamuyali cogo ɲuman d'an ma an b'i fo wa ka fɔ fana o fana ye fɛn ɲuman ye sabula olu ye fɛn minnu ye musow mago tɛ ban fɛn minnu na ayiwa o kɔfɛ association ninnu i y'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn gɛlɛya minnu b'a la i y'o fɔ an ye ayiwa association in sigilen tile ka se sisan ma san 6 in kɔnɔna la e yɛrɛ ye mun sɔrɔ a kɔnɔ min diyara i ye. Bon Mariétou association sigilen min di sisan cɛ bon a diyara ne ye parce que kɛwale fɛn bɛɛ ye kɛwale de ye kɛwale minnu kɛra a kɔnɔ o diyara n ye n kɔntana n sewara mɔgɔw bɛ duwawu minnu kɛ n ye e Jɛnɛba ni e tɛ anw tɛ nin sɔrɔ Ala k'i sara o de ye belebele o ka girin ni wari ye o ka girin ni sanu ye o duwawu ninnu tɛ bin o n'i ye fantani ɲɛji cɛ o ka duwawu tɛ bin n'i ye yatimɛden ɲɛji cɛ o ka duwawu tɛ bin muso min n'a cɛ bannen don se ta ye dabari ta ye n'i y'o ɲɛji cɛ walayi Ala yɛrɛ b'i laminɛ fantani fana bɛ ten Ala k'an bɛɛ laminɛ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ayiwa aw ka baara nin i y'a yira k'a fɔ ko a t'i jɔ k'ali ne ko k'a bɛ jɔ ko musow b'a fɔ k'i ka n'a jɔ sababu jumɛn de b'a to aw tɛ se ka jɔ. Mariétou sababu min b'a to an tɛ jɔ an yɛrɛ b'an ka fantan warini dalajɛ n'an y'an ka fantan warini dalajɛ an mana kɛ waa damadɔ ye an b'an kɛ baara kan n'an y'an kɛ baara kan sisan nɔ n'an y'o produit dilan k'o feere donc bɛɛ bɛ t'i ta ni ɲinan kan après an ni manakun mɛna tuguni an bɛ baara kɛ n'o ye wari tɛ bi o la donc ni carte de membre fɛnɛ sanna tuma dɔw la an fɛnɛ bɛ se k'o ta tuma dɔw la k'o fara an ka baarakɛ wariw kan o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye. Ayiwa association in kɔnɔ a sirilen don kalaninko la wa ou bien kalaninko t'a la muso kalanbaliw de ka ca kɔnɔ wa ou bien muso kalanbaliw man ca kɔnɔ de. Bon Mariétou kalanenw b'a la kalanbaliw b'a la Ala ye diɲɛ da bɛɛ man kan dɔw kalanen don kana ban mɔgɔ la ko a ma kalan mɔgɔ dɔ bɛ yen a ma kalan mɛ kunkolo b'a la kalanenw b'a la kalanbaliw b'a la ne bɛ bɛɛ reçoit awɔ. Ayiwa i y'a yira k'a fɔ cɛw bɛ association kɔnɔ musow bɛ association kɔnɔ ayiwa cɛw ni musow olu ka baara danfara ye mun ye ayiwa i y'a yira fana muso dɔw bɛ taa feere de kɛ ka u ka tɔnɔ ta ka na ni manakun ye n'o ye jagokun ye ayiwa cɛw fana olu b'u ta bénéficier cogo di. Bon cɛw ninnu en général u ye min fɔ ne ye k'olu b'u ta ka taa di u ka musow ma donc ni musow y'a feere u bɛ bénéfice d'u ma donc u bɛ na ni manakun ye cɛw y'a fɔ ten. Jeune minnu b'a la don i n'a fɔ san 19 ninnu. Bon jeune minnu b'a la olu bɛ t'u ta feere u yɛrɛ ye jeune minnu b'a la olu bɛ t'u ta feere olu bɛ t'u ka marketing kɛ awɔ. Ayiwa o kɔfɛ sisan fɛɛrɛ kunbaba jumɛnw de tigɛlen don aw bolo don n'a nataw la walasa ka se ka association yɛrɛ kanu ka
ala walankata ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Bon Mariétou Diallo donna nalaw la an bɛ fɛ an ka association ka taa ɲɛ sɔrɔ, an bɛ fɛ a ka tɔgɔ sɔrɔ. Bon an ni association wɛrɛw ka baara kɛ o bɛ kɛ dɛmɛ ni expérience dɔ ye. Bon an b'a ɲini partenaires fɛ, ONG partenaires fɛ ani sɛbɛn minnu ye u kɔni bolo kuru u k'a lajɛ an b'u ka jɛ ka baara kɛ, jɛ ka baara foyi t'o bɔ diɲɛnatigɛ dugukolo la. Ni ni mɔgɔ ma jɛ i t'a dɔn min don dɛ. Donc n'an n'u jɛra ka baara kɛ ni dili bɛ kɛ u yɛrɛ bɛ n'u sigi dili kɛnɛ kan. Donc an bɛ dili kɛ ɲɔgɔn fɛ ni baara wɛrɛ minnu bɛ yen an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Adamaden mana kɛ cogo cogo f'an ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ de. I nana mɔgɔ de bolo i bɛ taa mɔgɔ de bolo. Mɔgɔ kana ban mɔgɔ la bi ko fɛn t'a bolo dɛ. Bi fantan ye sini faama ye. Don dɔ fana faama ye don dɔ bololankolon ye. Silamɛya la f'an ka miiri de an ka hakili to ɲɔgɔn na. An kana fɔ k'an bɛ ban ɲɔgɔn na. Donc o ye ne ka faamuyali ye. Ayiwa association ne kun ye ɲininka n k'a bɛ taa mɔgɔ joli la. Bon ne ka association bi bi in na an bɛ dɔɔnin bɔ dɛ. An bɛ dɔɔnin bɔ parce que wagati bɛɛ dɔ bɛna fara an kan. Bi an bɛ yɔrɔ min na bi on est plus de 80 personnes. Ne bɛ min kalama. Wa halisa ni mɔgɔw nana fana an b'an bolo don o kɔrɔ. Ayiwa an y'o faamuya. Mais an bɛ ŋunuŋunukanw fana mɛn association na ou bien musow ka fara ɲɔgɔn kan tel que tɔnbaw n'a ɲɔgɔnnaw cɛ ko ɲɛnawolomaliw b'a la ko danfara bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ kan? Bon nin bɛɛ ye Mariétou faamuyalibaliya de ye. Ni musow y'u bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka laɲini de ye kelen ye. Muso si ma fisa muso si ye. An ka laɲiniw bɛɛ de ye kelen ye, an ka hɛrɛw ye kelen ye, an ka bonnaw ye kelen. Ne tɛ fɛ tɔɔrɔ ka ne muso ɲɔgɔn si sɔrɔ, a man di. Parce que ne b'a fɔ ni tɔɔrɔ ye ne muso ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ne yɛrɛ de sɔrɔ. N'anw yɛrɛ ma kɛ ka ɲɛ denmisɛnninw b'a kɛ ka ɲɛ. Mansaw de bɛ lajɛ fɔlɔ, ni mansaw lajɛra ni olu y'a kɛ ka ɲɛ denmisɛnninw fana b'a kɛ ka ɲɛ. Donc toujours ne ka musow ka ɲɔgɔn sama sama ye an k'o de bila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Musow an k'an tilala ye dɛ, fɛn min bɛ laban o y'an dayɔrɔ laban in de ye. Barabara dali mɔgɔ bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye. Walahi n'i y'a ɲuman kɛ ka t'i da Mariétou i tɛ tɔɔrɔ. Ala k'an kisi juguman kɛli ma. Ala k'an fara ɲumankɛlaw kan ya rabbal alamin. Ala k'an laminɛ. Ala yɛrɛ muso da sɛgɛn de kama. Kabini don min na i b'i ka kɔɲɔminɛnw ta k'i furu la ka taa cɛ dɔ ma. E bɔr'i fa bolo sisan ne ka ko bɛ i furucɛ de ye. E furucɛ de y'i ka ko bɛɛ lajɛlen i b'a lajɛ silamɛya diinɛ n'o bɛ jɔn o jɔn dusukun na e tɛ se ka kojugu k'i silamɛ ɲɔgɔn na. Ne bɛ min gɛlɛya an ka kɛ silamɛ ɲumanw ye. Ala k'an laminɛ. Ala k'an laminɛ. Halisa ne ma satisfait n ka o yɔrɔnin jaabi la. Ne ko n ko tɔnbaw ka ani présidentiw a fɔra k'u bɛ ɲɛnawolomali minnu kɛ. E yɛrɛ ye présidente ye. I ko k'i bɛ muso mun ɲama k'a bɛ muso 80 bɔ. Présidentiw fana kan ka kɛ cogo di muso jɛmaw cɛ la ou bien a ka tɔndenw cɛ la? Bon Mariétou présidente kan k'i bɛrɛbɛn bɛɛ ma parce que jamana baara ka gɛlɛn dɛ. Ni mɔgɔ ko jamana baara ka nɔgɔ i ye nkalon tigɛ. Adamaden modèle bɛɛ i b'a reçoit. Donc i b'a lajɛ de i b'i bɛrɛbɛn mɔgɔw ma. I b'i kɛɲɛ ni mɔgɔw ye k'i majigin mɔgɔw ye. A tɛ kɛ ni kɛlɛ ye a tɛ kɛ ni mankan ye. Tuma dɔw la fɛnɛ mɔgɔw de bɛ wolomani kɛ ko karisa ye fɛntigi ye. Fɛn tɛ foyi ye. Fɛn tɛ foyi ye. An nana mission min na diɲɛnatigɛ in na i bɛ taa k'a bɛɛ to. An ye mɔgɔ taalen ye kaburu kɔnɔ mɔgɔ si ni building ma taa mɔgɔ si ni parado ma taa. Bon n'an sera ka k'an yɛrɛ dɔn ka k'an yɛrɛ ye ka sini ɲini o b'a arranger ni diɲɛnatigɛ ye. Diɲɛnatigɛ minɛn ninnu i b'a utiliser diɲɛ kɔnɔ yan de i n'a tɛ taa yɔrɔ si. Awɔ. Ani fana i bɛ se ka mun fɔ an ye an b'a mɛn ko sinamusoma fila k'olu man kan ka ye tɔn kelen na u man kan ka ye association kelen na anw de bɛ nin bɛɛ ci an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hakilina ye mun y'o kan ni sinamusomaw jɛra association kelen na a bɛ ci de wa ni sinamusomaw jɛra association kelen na a bɛna jouer u ka furu kan de wa ni sinamusomaw donna tɔn kelen na a bɛ se ka mun de kɛ u ka furu la munna u man kan ka don tɔn kelen na hakilina ye mun ye? Bon Mariétou sinamusomaw kan ka jɛ tɔn kelen na foyi t'a la. Adamaden ka faamuyali n'i y'a faamuya i tɛ tɔɔrɔ mais n'i m'a faamuya dɔrɔn i bɛ tɔɔrɔ. Ne ni sinamuso bɛ tɔn kelen na e y'a ŋaniya cogo min ka don tɔn in na a intérêt dɔ kama n'a fana donna na
kana fo ibe tonali sira do takasama fem be ko mi ba ni toro bi ba kromatique ou bi ba krofo mo yo haramudi amero mi na bibe kan ke yere kunde joro ramadini wolola imatla da imala damne donc nanga yere kun joro ko sama samali dabla sinayen kan noya ala sinaya abeba fo ite jena tege dugukolo kana te ban wallahi billahi ni ya me ko karsa che ko fo mo be nya ba fe muso de do muso ka ke wala nyuma de do na ya ke kanyi aw yere te toro furuche te toro de te toro bembaliya manya ala kan kisama amina ala kana bembaliya do anga du kono ala kana do anga jamana kono ala kana do anga sigiya kono sigida kono ala ka ben sabatani amodi ni ala subhanahu wa ta'ala bulu amina rabbi aywa ambi fo ki wali nyuma do dante foli mina o kofe bara ni aw bala aw ni jere je kulu jubonde bolo dilindo nyoma minum bi aw demi bon ani association bolo dilon be nyoma association acha bon ONG munu manan togome nu ko kananga ya document kana nan tarana olu fene nan be je ka barake ne be ka mi fo ko ake ko numa ya ke kanya ibaki yera di parce ibe to soro mama mana togome obena mama mana togome abe ko mi jago fe bi bolo karsa ka marchandise ka aka numéro flé je nyuma nyodi donc ambela de li dongo so ko mala kan mo ko nyuma be nambe jina tege barawo barakala ka mo ko nyuma blanga siraka o ina ka duawi aywa ambi fuki wali nyuma don dante fuli mina ambi bara minu nani safne glan galadun bayele maliu baraw do bara minu yi anga baraketa wi bara mi yi muso baraw yi mi ba sur on chama be on be bara inke ande muso bo ambulu sokono uti foila fubita se chela sima uti foila aywa wele tikan jume bi bulu kanya shin timbawma deum fana kanga na bara nu kono chukuti bo deum mena bara kono chukumi na obe bo an mansa wera dila aramade ni de edike do ye jebe de lafia mais ni mi de edike ibita jebe toro ambe ala deli de anga éducation do demsenu na ko garaga bugudala ibe muso bayiriga de la de bamako o se basila o se monina o se tula ama yirula di no teni ya ira la kelen fla sababa don demsenu ma dobo ni téléphone ko ina vacances mana se anga demsenu bla tobilila ali na majia bisina be jaw iba goma di dlan fola be soro ka dia anga laji anga demsonu bla finikola anga laji anga demsonu bla tobilila no tara jina tiga yoro te sege on folo mo ko be furu ni ba tokoy takarsa dinta o ye ka ke kanyedi toujours na nya ke kanya nyira de lafia ene edemi lafia o ta bramso lafia o te to lafia donc il de éduquer abe jamana na fa be jina nafa aywa ambi foli ka min bibulu wala saka émission kunke ani wuli da ka min bibulu ka nyashi ika association yere kanu tondiuma kata si o ka demi baka jereje kuluma bon foli min beni ne be bela jilin fu ka bela jilin wal juma don ni ya me ke mo ni fin to ni mo ni fin on de bi ke mo yere se ka fu ki yere vraiment ni munu be jela ni ma dan soro la parce que je majiginde ya me ramadan ki hak isa ko soro ka soro hi majigi ni je kulu mun be barala ani partenaire mun be barala vraiment ni ma toro inga bara kono folo nte ala téléphone ni mo sika toro soro et puis la porte est ouverte pour tout le monde daila lembe jenate ke mo bela chili aywa ambi fu ki wali mando anyi wele blima yanga wele jabi o diara anyi ko sobe ambi fu dante fu limina alibi ambi do ke yarabi musu alibi ala kan fanga si ala kan do ke law cha amina ya rabbi sabula do ke alibi musu itate amina o ko fe ambi sinka an fafu asid usman shiruf madani haidara ka foli tengu ana kan baga bela jelina le 12 mai ali bala ki trentre makana anya foni le 12 mai sira dokotro so bebe adon ka foko le 12 mai sira le 12 dik me manasi to ma on chama be soro ka to da din karamo ko keina
le 12 mai mana se o bɛ kɛ ko dɔ ka seli ka d'a kan a bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ a bɛ nisɔndiya minnu sɔrɔ a bɛ bɔ maɲumako minnu na o bɛɛ bɛ kɛ jɔn fɛ Ansar Jamakulu a bɛ kɛ sababu jumɛn na ko a Seyid Usman Sherifu Madani Haidara k'ale bangena n'a fɔra ko maaw tɛ kelen ye an tɛ kelen ye de dɛ kabiri Ala ye diɲɛ da Ala y'an da an m'an kɛ kelen ye a Seyid Usman Sherifu Madani Haidara Ala y'a da kana ɲɛsosigi in na a dɔnna ko cɛ dɔ nana a nɔ yira a kɛwale yira a kumakan yira a nɔ yira o tuma an b'a fo ka Ansar Jamakulu bɛɛ lajɛlen fo nin kɛwale ɲuman in na nin jigitugu wale in na nin baara ɲuman in na nin fasojɔ wale in na wa a bɛ kɛ Mali kɔnɔ cogo min na a bɛ kɛ Mali kɔ kan ten k'a daminɛ Abidjan Laginɛ Senegal Burkina a bɛɛ b'a waleya Faransi Amérique Espagne Suisse Belgique a ka ja an da tɛ se ka s'a bɛɛ ma parce que an yɛrɛ tɛ jamana bɛɛ dɔn donc nin bɛɛ b'a waleya o tuma na anw de b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina nin bɛɛ bɛ kɛ cɛba min ye a bɛ anw de bolo yan nin bɛɛ bɛ kɛ cɛba min ye Ala y'a di anw de ma o tuma an bɛ foli ni tanni di masa rahamani ye k'a ni ce ka dugawu kɛ Ala ka san caman fara an n'a si kan san bayirika bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma kɛnɛya kɔnɔ ya rabbi Ala k'a d'an ma kɛnɛya kɔnɔ Ala k'a d'an ma a lafiyali an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in yɛrɛ suma Ala ka jamana lafiya ya rabbi Ala ka jamana lafiya Ala ka juguw disi Ala ka juguw nagasi an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ.